Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ ka taa duniya kɛlɛya tɔnba Nations Unies ma k'a fɔ k'u bɛ MINUSMA ka baaraw ɲɔngiri ka sabu kɛ Côte d'Ivoire jamana finitigi mɔgɔ 49 minnu nana Mali jamana kɔnɔ ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo. Tchad, Nations Unies ka bolofara min sigilen don maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila fitinɛ ɲɛsiraya kɔsɔn ACR ye ɲɛmɔgɔ Filippo Grandi taara i ɲɛ da u ka camp de réfugiés kan Jamena dugu kɔnɔ. A ka ca ni kɛlɛ ɲɛbolila mɔgɔ 1,000,000 ye minnu bɛ nin camp de réfugiés ninnu kɔnɔ. Kenya sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a jira k'a fɔ u ka jamanatigisi kalata yɛrɛ kofɔ kɔsɔn kɛra sababu ye ka nafolo ani sɔrɔ yiriwali jigin u ka jamana kɔnɔ. Jamanadenw ye jalaki bin u ka cɛbɔ dɔw kan ka fɔ k'u ye sanfɛ pankulu ta k'u ka cɛbɔya yɛrɛ kofɔ kɛ jamana kɔnɔ. Libi Farah Bangdara ye u ka taji soba National Oil Corporation Libyen ɲɛmɔgɔ ye. Y'a ka baaraw daminɛ Tripoli a sugandilen kɔfɛ États-Unis jamana ye kangarida bila ka taa u ka jamana. Nigeria so caman masirilen ye taamakɛ u ka bolongɔnɔnaw la bida ka kɛ n'u ka fɛrɛkɛnɛba Festival Durbar seliba yɛrɛ ɲɛnamayali hukumu kɔnɔ. Min ɲɛnajɛ bɛ senna u ka jamana kɔnɔ a ka ca ni san 200 ye.